Balma Al-Nakuma, très urgent. Balma bien lundi 17 novembre 2025. Balimao, information beleba fla de bi. Information folo, ou ya bla fambe ko segu tungara minana. Nema minade, aish. Nsigile fleni. Me do ke ala kana kojugu ke mashila. Al ni mam nga knata tekele me do do be. Majugu atene ko nta maliko drondi. Anga bojugu ya ko na fa foto la. Malion information flana mube. Malion galon chama bena démenti bide. Ambalma muso misigile fleni na onyaba photo lani. Utara katani photo de bla fambe. Koni nebe ka information ta ka di jatika wale mokoma. Malion bora kumana de. Ambalma muso bora kumana de. Ambalma muso bora kumana. Mena ere kuma kan kala. Aw nebe je kala me nyogon fe. Malion kuma chama be ko ngono de. Ambalma muso bora akumana ani mogodo kumbe ka kuma amena kuma kan yere kala après amba décortiquer aw ni anga je kala me allo donc sisan komi jalatigɛ ko kɛlɛmɛ sisan mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɔnna bele awɔ bɛɛ kɔni b'a lɔ janfaw ni jugungalon kɔni kɛra sababu ye an sigi ka miiri ko jogo bɛ lamɛnba in e fakɛ tora ko in na donc a mana kɛ cogo o cogo an b'a dɔn k'a fɔ e kɔni hali ni y'i tigɛ fila fa sanu na wallahi e tɛ sɔn ka bila mɔgɔ ninnu hali ka taa jɔ marafatigi yɛrɛ ɲɛfɛ ko bɛ yɔrɔ yira o ja gɛlɛya tɛ an b'o dɔn mɛ ni kuma nana nin nacogoya la tan dogo tɛ a ɲa parce que an b'ale yɛrɛ ma dogo fɔlɔ parce que kuma in a yɛrɛ kɛ n bɛ sura de donc n b'a fɛ sisan ko min bɛ ko in na n'a sɔrɔ e kɔni jogo b'a la pewu aya e n'i kungo bɛ ɲɔgɔn na ni min k'e sɔrɔ o ye kungo ye nka n'a sɔrɔ ko e kɔni tɛ fɛn fɔ jugungalon de b'a fɛ ka da e la donc n'a ka diya ala fana ye maa min fana kɛra sababu ye ka nin nkalon in da e la e bɛ ko min dɔ fɔ yen nɔ e b'a bɛɛ lajɛlen fɔ mɛ n'a sɔrɔ e ni mɔgɔ ninnu yɛrɛ ma deli ka diɲɛ ko ma ani e ni kamalen min tun bɛ ɲɔgɔn bolo loloni n'o tun b'a fɛ k'e k'a muso ye ni e ma sɔrɔ ka kɛ o fɛ an b'a lɔ ale de k'e ka foto di kunnafoni direw ma ka nin nkalon jugu ta k'a da e la nkalon min dun bɔ n'o can fɛ n'a dar'i la n'i ma wuli ka jɔ a bɛ to a da bɛ ci donc n b'a fɛ e ka can yɛrɛ fɔ n ɲɛnɛ parce que e ka kumakan bɛna se yɔrɔ la aw bɛɛ kuma in mɛn c'est-à-dire que cɛ dɔ de ɲɛbɔra denni fɛ Mali a ye kuma in lamɛn dɛ parce que u ka bamanankan caman t'a faamu Sikaso ni Burkina frontière na olu bɛ accent mun b'o la Bamako ka dɔw b'a faamu dɔw t'a faamu kamalen dɔ de ɲɛbɔra fɛ k'a b'a furu a ma sɔn o la le fait que a ma sɔn o la u taara nkalon tigɛ ka nɔrɔ a la ka ani jatigɛwale mɔgɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo cɛw aw tɛ sabali ni muso ko ka t'aw fɛ diyagoya de fɛ yan ni muso ko k'a t'i fɛ e bɛ taga nkalon tigɛ ka nɔrɔ la mun na n b'i fɛ n t'i fɛ o sira kɛlɛ la a kamalen dɔ de ɲɛbɔra fɛ k'a b'a furu dɛ a ma sɔn dɔrɔn o de taara photo ta k'a di vidéoman ma k'a bɛ ka jatigɛwale mɔgɔw dɛmɛ denni yɛrɛ de bɛ ka bɔ ka kuma dɛ denni bɛna kumakan fɔ fana an ka jan ko kumakan fara na mɛ Mali a kɔlɔsi dɛ nkalon kuma caman bɛ ka fɔ bi tiɲɛ ta caman na n bɛna nkalon caman démenti bi nkalon min ni nka n bɛ kunkolo pɛrɛn bi aw ni an ka jan ka ɲɔrɔ lamɛn fɔlɔ maa minnu hakili b'o kan da o b'a lamɛn sisan ala ye n seere a kira ye n seere hali ni mɔgɔ jojo min sɔrɔ ka n ta bɛ taa gendarmerie ka wula labɛn kunna a kira bɛ n kunna depuis jaden daminɛ na ni jabisi ma lɔgɔ kuma da ni da voilà lolo min jɛnɛ loli kama a kira ka n to n kɛra muso fɛ dani ala ye n kunna ni ne ye nkalon tigɛ walayi masa ka n ka kalifa minɛ na n jɔrɔ na kojugu mɔgɔ ye bugu bɛ attaqué loli a kɛra ka n to maa keyita fɛ mɔgɔ fɛn solomandugu o ye n wele k'a fɔ n ɲɛna kɛ ko e bɛ a jafe parce que n fakɛ yɛrɛ ko nana kɛ tabi a kɛra ne jawuli ye dumuni mɔ k'a bila mɔgɔ tɛ se ka tigɛ dɔ la o ko tɛ ko e yɛrɛ bɛ tile kuru de kɛ kasi la halisa ko i b'a kasi la n ko bɛ nɔ ko de kɛra kɛcogo la a to ne t'a to a jafe fɔlɔ n taara to a jafe solomanbugu min mɔ ye bujɛ na ka n to yen o nana n wele ka n to mɔgɔ solomanbugu k'a fara kun ne de ka bolo n to fɔ ɲɛmɔgɔ balima fila foto ta k'o di mɔgɔ ninnu ma n ko fara mun kɛ donso ɲɛmɔgɔ ni foto ta ko kuma bɛ fɔra n taara wuli tele de b'a fɛ wa furusaw b'u bɔra ne de la n tɛ furu dɔ fɛn dɛ mɛ den yɛrɛ donna cɛ tora ni sababu de la ne t'o cɛ n'o baden b'a foto ta k'o di mɔgɔ ninnu ma cogo di cogo foyi yɛrɛ t'o la wallahi gɛlɛya kɔnfilɛ de sigira n kama hali ni lo a diya ye ne mɔgɔ ye kɔnfilɛ siri fadenya ni janfa ni fɛnw de kɛra sababu ye e fakɛ tora ko in na
o janfa kelen bɛ ka na e yɛrɛ nɔfɛ anw fana bɛ fakɛ dɔ k'a dɔn ka ne fana wolola anw tɛgɛ kɔnɔ n'anw fana ko an bɛ a ye défense ta mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɔ bi n'a ka taa sɔrɔ an k'e défense ta e nɔ ka taa yaala wallahi défense ta ko na ni an ka e tɛ malo wallahi défense ta ko ni e tɛ malo mais min fana fɔ ɲɛna ye boli ka dogo taara e tɛ dogo i kana kɛ foyi bi yɛrɛ sini ka jɛ bi yɛrɛ mɔgɔ bɛ wele ka da e kan dɔrɔn e bɛ se k'e kunkolo meleke pour que dɔ kana taa e baga e ma yan'aw ka se gendarmerie la e bɛ taa ka taa e yɛrɛ ɲɛfɔ voilà kunnafoni fana nana na sira min fɛ a kunnafonitigiw ka numéro bɛ u bɛ wele mɔgɔ min ka kunnafoni di u ma donc i yɛrɛ fana bɛ wele pour que a ka taa can di a ka min fɔ n'a sɔrɔ a k'a ye cogo min na a kana n'a ka prévu ye aw bɛɛ lajɛlen ye kuma mɛn san a bɛɛ ye kuma mɛn san dɛ maliyɛnw kuma fila o ɲɛkɔrɔ ko l'ennemi de la révolution c'est la confusion deni yɛrɛ fa de ko jatigɛ ko Bina Jara ka mɔgɔw ye deni yɛrɛ fa faga o traumatisme bɛ deni na deni yɛrɛ dugu bila ko deni taara dugu wɛrɛ de la u ye nkalon tigɛ ka nɔrɔ deni na bon deni ka photo min ye fuiti kɛ tantɔ deni ka photo min bɔra o photo bɛ deni kamalen de bolo deni kamalen kɔrɔ bon a kamalen tɛ sa cɛ dɔ de ɲɛbɔra deni fɛ k'a b'a fɛ donc deni photo kun b'o bolo deni ma sɔn o la o fana taara deni photo deni tɔgɔ tiɲɛ ko deni ni tero de bɛ ɲɔgɔn bolo e can tɛ bɔ juguya kɔnɔ bon n'i y'a ye dugu famille caman donna tero kan wallahi ne bɛ mɔgɔw dɔn u tile kelen ni tero ma deli ka baara kɛ baga taara k'u ma k'u somɔgɔw faga u somɔgɔ wɛrɛw dusu tiɲɛ kojugu taara fara marifatigiw kan o k'a kɛra ne yɛrɛ y'a ye baga de la ka kɛ dɔ ma den dɔ deni n tɛ fɛ ka tɔgɔ fɔ sa deni n t'a siya fana fɔ dɛ parce que o fana ko wɛrɛ ye quoi parce que n ka jamana ka di n ye ko bɛ na n'o fɛ n t'olu kɛ quoi siya ko kuma ni dinɛ ko kuma ne bɛ méfier o la voilà ni faamaw kɛ ne kolangolo kɛ n b'o la fɔ ko la gosi bon a ye nin kuma ye san dɛ o de to u ye n deni photo bila ne ma sɔn ka n da don kuma in na ne ma ye armée ka page sanfɛ Mali armée ma fɔ a ma bɔ Mali télé la vidéo de bɛ ka bila fan bɛɛ u ye ne yɛrɛ photo yira ko ne yɛrɛ u taara ne fana photo yira ko ne minɛlen don u y'o bila groupe WhatsApp bɛɛ kan o fana vocal fila n k'o fana vocal lamɛn ko Segu Tunkara minɛna a y'a lamɛn dɛ fo dɔw b'a fɔ groupe WhatsApp kan Segu Tunkara ni ye cɛ de ye bɔ i ka kuma i minɛna a don ta bɔ ta Sakaja Maduja Jakuma ye kalo minɛ maliyɛnw bɛna ninnu bɛna yira u la ninnu ye den qualité minnu ye Mali kɔnɔ ninnu bɛ ka nkalon nin nɔrɔ mɔgɔw la an ka jɛ ka nin fara lamɛn tuguni u ye nkalon tigɛ ko ne Segu Tunkara minɛna an ka jɛ an k'o fana lamɛn. Info international, c'est très urgent depuis la New York, depuis la Washington, avec les Los Angeles. Urgent. Et c'est tout le rapport, il y a une confirmation du Mohoma, ma plus pareil. Non, comme ambassadeur est Tagada Gayeno. Voilà, comme groupe ça fait urgent babolo ale ninta ga urgent donc to bogani kuna foni di Mohoma Jonna ko urgent arrestation Segu Tunkara États-Unis d'Amérique voilà le contrôle avec l'ambassade Mali qui à New York Segu Tunkara pode voilà vietumuya aypo urgent mogoye ga ni ale ga urgent c'est très urgent aw fole do ko sabe bebi ta soro don de do angata fe nambeta dro ambesio ala ka tiende be ala tiende me ka bawo ne sigile fle iko ala ka tiende me ka do minena koy awo ala ka tiende ala tiende me ne re sigile fle ne re be kalila même fle nga sokono metla sandro metaka chie soko nyimi kan daga sinoko anga bo jugu ya kono uyene fini mfle na de wene kan photo do le takabla ora to nya ke exprès ka video ke kan ke Malien ou ka ni transition de mebagaw ou ka bara de fleta aw be nyabala ou be fefe fa benkalu ou be fefe buda aw taw ka ci la benkalu galo be tika ka ndoro mogow la ima do boli wakati do la bubu mabel bora ko siterni bulaw ni jatika wale mogow de complicité la nunu ni Mali den jugu be nunu de Mali den jugu mamu be galon tika ka ndoro adama de una o ngalo o aw ni ala ci hali korane kono galon tigala haram yalindu wa era ci bora galon ron na ko ne minalendu ne Segu Tunkara fle
ne ni mandi chogo chogo ne te juguya ta ka nyeshima. Voilà ma force. Ima ya bebe ka jena te senela. Ba abe ngina nebe nga segera ni fo nyana bi. Ibara mu mata te ka senela. Ha? Ba ko te fa ko te foite. Ne segu tungara. Au juguya de tene kono kwa. O de problème. Et puis nebe ka mu fo tien de fana do. Ne ba oni tien che o doroni do. Walai. Mali juguya tene kono. Asimi juguya tene kono. Ne de ko asimi tisi. Ne de ko abe kan galon teke. Jamana ti joni galon teke. Afla atara galon teke kan norone la. Atara galon teke kan noron muso fana ko muso atara muso photo ta ka partager fambe. Utara tukuni réseaux sociaux fana sanfé tukuni kataka utara réseaux sociaux sanfé la wai ko jatke wale mogo ye ko mogo keme duru tara ere randi. Ha siterni keme wolon bladona essence ko crise bana eta station na Allah. Jane be kuma do men ne be yele quoi ko ay ko crise de carburant ko fana bana pew. Dongo do siterni be do me ante essence soro mogo be arana mogo be ka shi arana. Mon galon ne be ka teke ka fo espoir ta ka di mogo ma. Ko tien era de ka fo. Ne be question que le poser Assimi Goïta kun. Ni be fe ka sigi Francis ma fo parce que ni tien ma fo ante ka parce que ko be Mali ça dit que abe mogo ton galon ngoro de fo Mali to ka ta churu Francis kana ou abe fe ko diga. Ni be fe ka sigi Francis ma fo Mali on a ki be fe ka sigi parce que ebe ka système ke ebe ka anto di Francis di ma. Ni Mali temana ni niveau ka. Ni Mali crise temana ni niveau ka. Force ça dit que communauté internationale de Davina do Mali ko la. Bon bon me fait ka solution di ETF mo ka solution di ema ETF mo ka kuma angani nga ta tindro anga ka ta jiwo yo fedron asimi am bla bateau ngono de ka bla ji chamanchela ka boli ka bo bateau kono ale retari jo kiri ga mali on be bateau de kono ji chamanchela bateau be ka couler ne mu me yere ngini suna bateau be couler de o de be ka ke Mali ko la Assimi Goïta adina fo yebe fe kana sigi Francis mali ne be ka lu jetimine ke quoi. Parce que non seulement moga munu be Francis contre yo lu genga bi kere fo kelingi flana Francis kanu be moga mola ol de e ka supporter ba yebi sabana sari kewale munu ba to ni Francis bi se ka sigi kana malla ebe ko kewale de kebi jat kewale mogo be fambe bi i ka armée mogo ye galon doro sari ke Assimi yere be galon tege ka video manu be galon tege Ortem be galon tege, Diripa be galon tege. Mali kera galon bugu de bi, c'est la plus grande honte. Galon menora mogo la ko le tero yi. Galon menora na sa ne manta ira sa. Ko tero mogo keme duruye marfa bla hey, armée dona luluni ya donta a bengalo. Ne de flaka kuma ni fana, armée be ka kele ka luluni kere fela nna. Luluni contrôle 100% te armée pour le moment be orna ko bi contre a vidéo beu ka jatke wale mogo ka vidéo black ma be a manine quoi. Ni yon so torombe bonai sumpi kana uyen galon tika torombora nya no imagine raula uyen ga ko ne galon tika sumpi tala dorom ne imagine rula jatika wale mo be sumpi kangono donc am woro na loloni bi loloni contrôle be terror di bolo pour le moment nga foka daka Mali armée a pisaka ke Mali armée ba mine mais pour le moment te Mali armée bolo mo woro foka daka na tara ka tanga kuma déformer dorombe bon imagine fonai c'est très simple nte fait ko ka pour le moment na impousser dorombo ke donc ne ka nyabe muna nkula nuyen galon tika laudi tanto be galon tika ko wahabia de be ka marfa ko ma yaw de nit mo ne ko ke nyakoma e ma yo galon be ka galon tika kataro kata galon tika ka no wam dina ka photo bla fambe den yere be ka kashi ja deni refa fara ja bina ka mo de deni fa fara. Bon pour le moment on fait des enquêtes, on verra. Voilà. Ne sais pas confirmer 100% ko deni fana te ko ango tieni fo. Mais deni ngene kuma to ni mogo ni kewale ke ite karaka kumata deni ko ka beta plainte de gendarmerie la amaski ko fana suiti la je tongo de kulo malien ala ka hera ke malien be belajele nunu men galon teke la menu ga galon fana boka ira la tukuni malien pour vous montrer que nunu ye galon teke la odi nunu nga fin ben galo a tout est faux ou transition de memba be kuma fo réseaux sociaux ka ben galo ne se butu ngara da fangana mogo be ka foko viva Assimi nu be ka video ka ben galo o tero ko tero ye mogo keme duru ko marfatigi mogo keme duru ye marfa da ben kalo utara imagine muyira bila imagine video be ne bulu a imagine boro be ko mogo keme duru ni korane che tienta la mogo keme duru ma marfa da tiete bi tiete sini ne se ku tungara da fo ni mu mogo tiendo bona video e ka iranna ne ma fo ngu ga mogo do ma marfa da de mais mogo keme duru de te c'est faux et archi faux o kelengi fena muye nuko ko tiendo uga bona video yi
u ka video bɔ dɔrɔn ka yira na dɔrɔn ko jatigɛ wale mɔgɔ 500 ye marifa da o bɛ se ka kɛ kunu ko armée ma bɔ no image ye bi ya u bɛ ngalon tigɛ la dongo don ngalon tigɛ dɔrɔn bon an ka ɲɔrɔ lajɛ ko ay sitɛrɛn caman de donna Mopti ale caman ye fɔlɔ n ye mɔgɔ dɔw b'a la ka kule sur les réseaux sociaux partout ko ay sitɛrɛn caman de donna Mopti ale caman ye fɔlɔ dɛ sitɛrɛni sɛdɔn na fana a fɔra te comment on appelle ko combat donna Mopti depuis le 6 octobre fobi ama sitɛrɛni min donna Mopti réserve mi tun bɛ station kɔnɔ o banna station bɛɛ kɛmɛ ka bɔrɔ bilu bɛ station kunna pompis bi chômage la zéro kuma tɛ ni sitɛrɛniw donna an kɔni ma ye n'a donna an kan ka mɛn sɔbɛda ka tila k'a ye kɛwale la franchement ni o de ka d'an ye parce que juste a bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn sisan a filɛ sa dɛ ngalon tɛ ka jamana jɔ o ngalon tɛ jamana jɔ bon kuma bɛɛ filɛ ala ka hɛrɛ kɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen maliyɛn minnu bɛ faransi itali espagne angleterre amérique canada ka wari ci nɔgɔla a bɛ Senwave application télécharger n'a ye Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o yɛrɛ ta kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ da somɔgɔ min Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ garanti kan n'a wari ci ma a b'a sɔrɔ orange money na sur place wari cogo fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ kelen sara wari cogo filanan sabanan bada 1 € 97 2 € 200 dɔrɔn o de kun don a kan bɛɛ caw